Salamu alaikum an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw, an b'a fɔ an ni ɲɔgɔn ma. A bɛɛ b'a kalama k'a fɔ bi bɛnna le 10 avril l'année 2020. An bɛ yɔrɔ la, n'o ye Sancɛbugu ye. An ka yalayalaw kɔnɔ, an ye an karamɔgɔ sɔrɔ yan, n'o ye an karamɔgɔ Ali Badara Sangare. An bɛna foli bila a la. Foli kɔfɛ, ɲininkali damadɔ b'an bolo ka ɲɛsin karamɔgɔ ma. An b'a fɔ karamɔgɔ ye, salamu alaikum. Waaleykum salam warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ fɔlɔ ka Ala fo, an bɛ Ala barika da, an bɛ Ala waleɲuman dɔn, ka sɔli Ala ka kira ba kan, n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallam, n'a somɔgɔ sanumaw n'a ka sahabaw ani mɔgɔ ɲuman minnu tun bɛ kira baara ma kelen, an bɛ sɔrɔ kan. An bɔra, an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ. An bɔlen, fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan, an ka foli bi aw bɛɛ ye. An ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, ko Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ani mouvement leader religieux ɲɛmɔgɔ ani ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔ, diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ, an bɛ fo ka bɛɛ barika da. O kɔfɛ fana, an bɛ jula dugulakaw fo, alimamiw fo. N'an bɔra yen, Wakɔrɔ dugutigi n'a alimamiw fo. N'an bɔra yen, Seta dugutigi n'a alimamiw fo. N'an bɔra yen, Fatiyabugu dugulakaw a n'a alimamiw a n'an diinɛ ɲɛmɔgɔw, an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra, an bɛ yɛrɛ fo barika da, waleɲuman dɔn, a n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen, a n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ, a balimakɛ don, Ali Badara Sangare, ka bɔ Banikɔ yan, Keleya mara la, Olu commune na, Lamini sira kɔnɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Sago tigɛ ala ye. Karamɔgɔ, komi an b'a kalama k'a fɔ i sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ, Yirimajɔ Kadobuguni ma, mais bi tilegan na, an ɲɛ b'i la Sancɛbugu la yan. An bɛ fɛ k'a dɔn, kun kelen jumɛn de se nin kɛnɛ kan yan? Alhamdulillah, an bɛ fo k'i barika da, k'i waleɲuman dɔn. Diɲɛlatigɛ ye sababu sababu de ye. An bɛ Sancɛbugu la yan bi, an nisɔndiyalen bi yan, an farifoni bi yan. An balimakɛ a n'an sigiɲɔgɔnkɛ a n'an terikɛ silamɛya sira kan, n'o ye Burama Kulubali, an n'a bɛɛ ye sigiɲɔgɔnma ye bi la. Wa an bɛɛ bɛ diinɛ kelen na min tɔgɔ ye silamɛya. Ala fani sira la k'a ka muso ka kɔɲɔ, o ye bi Sancɛbugu la yan. An nana an sigi jɔ yan ka na dugawu kɛ, ka n'an sigi jɔ yan ka na ladili kɛ, ka n'an sigi jɔ yan ka na foli kɛ, ka n'an sigi jɔ yan an ka ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn dɔn. N'o kɛra, o bɛ kow fana sabati. Donc an bɛ Sancɛbugu la yan bi, kɔɲɔ de hukumu kɔnɔna na. Ala sago sago. Karamɔgɔ, an bɛ fɛ k'a dɔn, yala e nali kɔɲɔ in na bi, nafa b'a la wa? Alhamdulillah, an sen jɔli kɔɲɔyɔrɔ in na yan, nafa b'a la. N'i ko i b'a nafa fɔ, an sigilen bɛ siya. A nafa fɔlɔ ye min ye, kira sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen, i nani mun na ko mumuni bɛɛ ye dusukun kelen, a ɲɛ kelen. Silamɛw ka kungo, olu de ye ɲɔgɔn ka kungo ye. Kɔɲɔ, kira tilela sallallahu alaihi wasallam, kɛcogo caman bɛ kɔɲɔ na, mais anw fɛ yan nɔ, a bɛ kɛ cogo min na ani silamɛ ye min laɲini, olu tɛ kelen ye. Mɔgɔw bi kɔɲɔ kɛ girin ni dumuni dama ye ka ɲina dugawu ni ladili yɛrɛ kɔ. Kɔɲɔ yɛrɛ, anw ka ye kɔɲɔ na, nafa fɔlɔfɔlɔ ye min ye, an bɛ dugawu kɛ. O dama tɛ, an bɛ tila ka kɔɲɔ cɛ ladi, ka kɔɲɔmuso ladi, ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yan n'olu ka kɔɲɔw ma kɛ fɔlɔ ani minnu ka kɔɲɔ kɛlen don, an bɛ tila ka ladilikan kɛ. Bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ o kɔnɔna na. Sisan sisan, internet ka jamana caman ɲɛ b'an na, jamana caman tulo b'an na. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɔɲɔyɔrɔ la, olu tulo b'an ka ladilikanw na. Donc an ka kɔɲɔ ladili ani an ka kɔɲɔ wajuli ani an ka an bɛ kuma furudenw fɛ, o ye nafaba ye kɔɲɔ yɛrɛ la. O nafa ka bon ni kɔɲɔ dumuni ye, o ka bon ni kɔɲɔ dɔn ye, parce que mɔgɔw bɛ dɔn kɛ ka dumuni kɛ ka ɲina, ka nisɔndiya ka ɲina, fo ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ. Anw bɛ mɔgɔw sama ka na, ka mɔgɔw miiri jigin kɔɲɔ yɛrɛ kun na, ka mɔgɔw miiri jigin furu nafa la ani furuden fila kan ka min kɛ, hakɛ minnu bɛ furuden ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ mɔgɔw wele ka na o hakililama. Donc o tuma, o y'a nafaba ye min ka bon kosɛbɛ. O kɔfɛ fana, ni mɔgɔw ye anw ye, anw ka baara wajibi ye, mɔgɔw b'an dɔn ka kɔrɔ. Mais n'an sen jɔra yan nɔ, u b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya diinɛ ko yɛrɛbonya diinɛ tɛ. Silamɛya diinɛ tɛ yɛrɛbonya diinɛ. Ja mɔgɔ b'i yɛrɛ dɔgɔya, karamɔgɔ b'a yɛrɛ dɔgɔya ka taama mɔgɔw nɔfɛ Ala kama. O tuma, an sera yan Ala kama. O tuma, an ka se yan nɔ, a bɛ silamɛya badenya ko fɔ, ka silamɛya kelenya ko fɔ, a bɛ tila ka kɔɲɔcɛ yɛrɛ hakili sigi k'a fɔ ko vraiment ko sigiɲɔgɔn min b'a bolo, sigiɲɔgɔn ɲumanw. A bɛ tila k'a yira fana ko silamɛya yɛrɛ dɔgɔya ko fɔ, karamɔgɔ y'a yɛrɛ dɔgɔya a n'a ka délégation ka n'u sigi jɔ kɔɲɔyɔrɔ la, o koba ye. Ɔ karamɔgɔ, n'i ko karamɔgɔ dɔrɔn, i ko Ala ka diinɛ. Wa ni Ala ka diinɛ fɔ dɔrɔn, i ye wele da de wele ka mɔgɔw wele ka na bɛn ni kelenya ni sutura ma. Nafaw bɛ a la, fayidaw b'a la, karamaw b'a la, minnu yɛrɛ ka bon kosɛbɛ. Ala sago sago. Sago tigɛ ale. Karamɔgɔ, an b'a ye mawuludu kɔnɔ na, mɔgɔw bi wajulu kɛnɛw de sigi ka wajulu kɛ, mais an t'a ye kɛnɛ kɔɲɔ si la u bɛ karamɔgɔw wele k'a fɔ ko na wajulu kɛ. Fɔ baro ani fɛnw, yala sariya ye fɛn jumɛn fɔ o baara ninnu kɔnɔ? An bɛ o ɲɛnajɛ minnu wele an ka kɔɲɔw la ani an ka kɔɲɔ yɔrɔ bɛ ka taa cogo min na bi, sariya ye mun fɔ o la? Alhamdulillah, n b'i fo kosɛbɛ. O nafa ka bon parce que ni actualité de ye min bɛ senna an ka dugu la an'an ka kabila la. Ni kuma ma k'o kan, mɔgɔw tɛ bɔ ko kalama. Mɔgɔw bɛ mawuludu fɛti k'a nisɔndiya ko kira bangera, ka wajulu kɛ sayɛlɛmaw la, ka wajulu kɛ asuraw la, ka wajulu kɛ sanayɛlɛw la ani donba caman na. Mais kɔɲɔ na, mɔgɔw bɛ ɲinɛ Ala ka diinɛ kɔ. Kɔɲɔ na, mɔgɔw bɛ ɲinɛ Ala ko yɛrɛ kɔ. C'est à dire, malien yɛrɛ ni africain bilama yɛrɛ, ja o ja n'a bonyana, u bɛ ɲinɛ Ala kɔ. An ka jaw bɛɛ la, ɲinɛ bɛ kɛ Ala kɔ. Mais k'a sɔrɔ kɔɲɔ ye Ala ko de, furu ye Ala ko de. Ala de ko an ka furu kɛ, Ala kira de ko an ka furu kɛ, sallallahu alaihi wasallam. Bon, kira bɛɛ y'a kɛ fɔ kira kelen, nabila Isa. Bon, kun b'o la. Ni n ko m'o fɔ sisan, an sigilen bɛ siya o ko ka bon kosɛbɛ. Bon, o tuma fɛnba k'a fɔ n ye Tarawele ye, mɔgɔ tɛ Tarawele ni furu tɛ. K'a fɔ n ye Sangare ye, mɔgɔ tɛ Sangare ni furu tɛ. K'a fɔ ne ye Jara ye, mɔgɔ tɛ Jara ni furu tɛ. O de ka bon. O tuma furu ye fɛnba ye. Ala de y'a fɔ an k'a kɛ, wa kira ko an k'a kɛ, wa kira yɛrɛ y'a kɛ. Bon, o kɛnɛ ninnu kan, mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn hakili jigin furu yɛrɛ kisɛw la ani furu sariyaw la ani furu asuluw la, pour que furudenw ka se ka furu ɲɛdɔn. Mais anw yɛrɛ bɛ ɲinɛ o kɔ. An ye furu kɛ dumuni de ye, an ye furu kɛ dumuni dɔrɔn ye ani tulobɔ dɔrɔn ni pan moto pan dɔrɔn. Mais k'a sɔrɔ o dama tɛ. Furu ye, furudenw yɛrɛ kan ka wele ka na Ala ma, ka wele ka na diinɛ ma, ka wele ka na hakɛw ma. Muso ka se ka hakɛ dɔn, a ka nakun dɔn. Cɛ ka se ka waleden min taara, cɛ k'o tacogo dɔn, a ka nacogo dɔn. N'o kɛra, n'an bɛɛ y'an danbe dɔn bɛɛ, an ka ɲinifɛn min jamana na, o bɛ nɔgɔya. Mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kan. An bɛ min fɔ an badenw ye nin waati in na, kɔɲɔ o kɔɲɔ la, n'a y'a kɛ cini dama ye, k'a kɛ ayiwa diɲɛ dama ye, Ala ko kelen t'a la, o bɛ barika bɔ furu la. Wala i b'a ye, an ka furu caman barika dɔgɔyara. Dɔwɛrɛ tɛ, dansago min bɛ kɛ furu la bi an fɛ yan, kɔɲɔyɔrɔ la, jɛnɛya dama min bɛ kɛ kɔɲɔyɔrɔ la bi, janfa dama min bɛ kɛ, furu dama min bɛ sa muso nafigiw fɛ kɔɲɔyɔrɔ la bi, a barika ka bon kojugu. Mais n'i y'a essayer ka mɔgɔw wele ka na Ala ni diinɛ ma, a ka ca Ala fɛ, cɛnni fura tɛ sɔrɔ ni wajuli bɛ ka na kɛ, cɛnni fura tɛ sɔrɔ ni mɔgɔw bɛ ka ladili kɛ. Bon, furu yɛrɛ bɛ ka kɛ, furuden fila si tɛ furu ɲɛdɔn. Muso t'a ɲɛdɔn a kan ka min kɛ, cɛ t'a dɔn a kan ka min kɛ, bɛɛ b'i kun fɛ. Ɔ, n'o kɛra dɔrɔn, a ka ca Ala fɛ, n'an tora ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni furu hakɛ ye, muso k'a ka hakɛ dɔn, cɛ k'a ka hakɛ dɔn, kɔɲɔdon ninnu na, o bɛ to mɔgɔw kunkolo la. Mais n'an y'a bɛɛ kɛ dɔrɔn moto ninnu ta ni dumuni dɔrɔn ye ani tulobɔ dɔrɔn ye, ko kɔɲɔ bɛ bi, o tɛ. Masa Solomani alayhi salam, a ka mariage don, a ye tile bɛɛ kɛ kasi la. Mɔgɔw bɛ yɛlɛ la, nka ale bɛ kasi la. Ala ka kira don, nabi ɲuman don, Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma mara la, fɔlifɛn bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yen, nka a bɛ kasi de la. U y'a ɲininka ko Solomana kasi kun ye jumɛn ye? A ko ne bɛ kasi ko sabula ne ɲɛ bɛ kɔɲɔ min na, ne bɛ ka min miiri sisan, o de ye lahara ta ye. Kaburu ko kɔɲɔkɛ bɛ ko, kɔɲɔmuso bɛ ko, u bɛ ko k'u jɛ k'u pari. Ni su sara, mɔgɔ bɛ ko, su bɛ ko k'a jɛ, a bɛ pari. Ni su parila, su bɛ taa kaburu la. Ko ni kɔɲɔmuso parila, a bɛ taa kɔɲɔso la. Ɔ, ko ni su parila, a bɛ taa don kaburu den kɔnɔ. Ko kɔɲɔmuso mana pari ani kɔɲɔcɛ bɛ taa fɔ kɔɲɔso kɔnɔ, mɔgɔ tɛ den. O tuma ko ale ma différence foyi ye su ko ni kɔɲɔko cɛ. Mumini kan ka Ala ye lahala bɛɛ la. Jama mana girin cogo o cogo, mumini kan ka Ala ye a kɔnɔ. Ɔ, tuma dɔn an bɛ kan ka kɔɲɔ kɛ cogo min na bi ani kɔɲɔ kɛ cogoya yɛrɛ, olu tɛ kelen ye silamɛya kadiya la. Mais i kɔni k'i gɛlɛya, n'i ko i ye silamɛ, n'i ko i ye mumini, i bɛ ko o ko kɛ, i ka se ka Ala ko bila a la. Ala ko bɛ ko o ko la, barika bɛ don o la. Mais n'an ɲinɛ Ala ko kɔ dɔrɔn, o de la furu barika bannen don. Dɔwɛrɛ tɛ, dansago min ni cɛnni min bɛ kɛ furu la bi, a barika ka bon kojugu. O tuma an bɛ weleda min ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin saga in na, o de ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ, an ka hakili to Ala ko la. Samiya bɛna don sisan, n'anw ɲinɛna Ala kɔ kɔɲɔ la sisan, ni samiya nana, sanji min bɛ na, jɔnni b'o jigin? Kɔɲɔcɛ tɛ sanji na, kɔɲɔmuso tɛ sanji na, Ala de bɛ sanji na. O tuma o la, mɔgɔ kan ka Ala ye lahala bɛɛ la, pour que ni mɔgɔ jɔra Ala la, i ka se ka fɔ. Mais ni ɲinɛna Ala kɔ i ka diɲɛ nafa sɔrɔ sira la, ni mɔgɔ jɔra Ala la dɔrɔn, Ala sɔrɔ bɛ kelen. O de la kɔɲɔw tɛ kelen ye bilen. Nka an bɛ wele min da bɛɛ ye, o de ye mɔgɔw ka segin Ala ma. N'an ko an bɛ Ala fɛ, n'an ko an ye silamɛw ye, an kana kɛ nafigi ye. An bɛ ko o ko kɛ, an ka Ala niyɔrɔ bila a la. N'o kɛra, ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Ala sago sago. Sago tigɛ Ala ye. Waati min tun b'an bolo, o jansara. An bɛ foli kɛ karamɔgɔ la ka tila ka sira d'a ma. Wele kan laban min b'a bolo ka ɲɛsin kɔɲɔdenw ma ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ, an bɛ ka se ka ladilikan ninnu ta ka baara kɛ n'u ye, an bɛ wele kan laban di karamɔgɔ ma k'a ka jaabi. Alhamdulilayi, ne ka wele kan laban nin kɛnɛ in kan yan sisan, o de ye an baden minnu tulo b'an na fɔlɔ ani minnu ɲɛ b'an na arajow la ani intɛrɛnɛtiw fɛ, jamana 200 ni kɔ, bɛɛ ka dugawu kɛ. An n'an bɛ furu min na bi, walasa furu in ka barika, k'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ, an bɛɛ ka dugawu kɛ an balimakɛ ye Burama Kulubali, a ka muso furu, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye a bolo. Nin ye muso fɔlɔ de ye, o ma ni musow ɲɛ mɛ, nin ye fɔlɔ de ye. Olu tɔɔrɔ o jo kuranɛ fɔ ŋɔni namuli cɛbili pɔrɔsi cɛrɛ siɲɛ wancan taari si cɛrɛ kuranɛ fɔ ŋɔni. Ala k'an ka muso furu naani, n'i ye mumuni ye, n'i bɛ se ka kile. Bon, nin ye fɔlɔ de ye, ne nana fɔlɔ de la. A ka ca Ala fɛ ni Ala ye dugawu jaabi, an bɛ se ka na dɔ wɛrɛ lamɛn nin ye. O bɛɛ ye dugawu jaabiw de ye. Donc an bɛ dugawu kɛ ni min kɛlen filɛ, Ala ka nin kɛ hɛrɛ ye ale ma, Ala ka kɛ hɛrɛ ye jamana ma, Ala ka kɛ hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ ma. K'a ɲini an baden bɛɛ fɛ, karamɔgɔ minnu tulo b'an na, u ka dugawu k'an balimakɛ ye. K'a ɲini kɔɲɔden minnu fana bɛ yan, k'a ɲini bɛɛ fɛ. Dumuni ye tiɲɛ ye, dɔn ye tiɲɛ ye, yɛlɛ ye tiɲɛ ye, nka an ka dugawu kɛ. Furu ye janfa de ye. An bɛn'u di ɲɔgɔn ma sisan k'an kɔ don. Muso balo bɛ buran de kan, a fɛrɛ bolo bɛ buran kan, n'a banna furakɛ bɛ buran kan, anw ka foyi t'a la bilen. Kuma kungo de don, furu ye kungo de ye. Seydina Ali ko ten ko ni maa min ye furu kɛ i bɛ nimisa, n'i ma furu kɛ i bɛ nimisa, mɛ k'i yɛrɛ k'a filɛ min b'i arrange k'i b'o kɛ. Ɔ min ye buran arrange bi ani min ye anw arrange, o kɛra muso furulen ye. Anw y'o nimisa ta, o tuma fɛn nimisa ta ni maa b'o don o la, dugawu kan ka k'i ye. An bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka furu in kalifa minɛ, Ala ka furu in kalifa minɛ, furu Ala k'a barika, Ala k'a jidi, Ala k'a kisi. Cɛ Ala kana nimisa fiyewu, muso ye k'a karaba ɲini, muso ye k'a k'a sago ye, kira jati yɔrɔma kama, aw yɔrɔ kama, sɔlɔ rasul. O dugawu kɔfɛ k'a ɲini bɛɛ fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ. Jamana bɛ yɔrɔ min na sisan, Mali mago bɛ bɛn de la. N'an bɛnna ka ɲɔgɔn minɛ, ka yafa ɲɔgɔn ma, an sago bɛ sɔrɔ. N y'o de fɔ siɲɛ caman, an ka du kɔnɔ bɛn tɛ yen, an ka kabilaw la bɛn tɛ yen, an ka sigidaw la bɛn tɛ yen, an ka duguw la bɛn tɛ yen, jamana na bɛn tɛ yan. Bɛnbaliya bɛ na ni tiɲɛni de ye. Bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, lafiya tɛ yen. Tuma an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ, k'a ɲini kɔɲɔjama bɛɛ fɛ, an ka bɛn, an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. N'o kɛra bɛn, an sago bɛ min na o bɛ sɔrɔ. Nka n'an ma bɛn dɔrɔn, ɲinifɛn tɛ sabati dɛ. Cɛ ni muso n'an ma bɛn, a bɛ den min sɔrɔ o ye bandi de ye, rebelle. Ala k'an kisi o ma. O tuma bɛn ni kelenya, an b'o de ɲini jamana kɔnɔ, k'o ɲini diɲɛ kɔnɔ, k'o ɲini diɲɛ fan bɛɛ. Ala k'an bɛn kira hɔrɔma kama, maa ɲumanw kama, sɔlɔ rasul. An b'a fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma, an n'an karamɔgɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Ali Badara Sangare, min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu. An sera a ma ka ɲininkali minnu kɛ, a ye ɲininkaliw jaabi wa an wasara ɲininkaliw la. Mɛ halisa lamɛnbaaw ani filɛbaaw, aw ka to kuma na ni baaraw taara taacogo la, an bɛna tila ka sigi wajulu kɛnɛ sigi. Min mana bɔ kɛnɛ kɔnɔ, an b'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ yɔrɔ, n'o ye Ali Badara Sangare. Wa an b'a fɔ aw k'an bɛn ka to ka ban sɔrɔ la. An balimakɛ, an bɛ fɛ ka ɲininka, yala karamɔgɔ nana aw ka kɔɲɔyɔrɔ la, yala diyara i wa a ma diya i ye? Karamɔgɔ wulila ka s'an kɔɲɔyɔrɔ la yan nɔ, o kɔni o bonyana anw ma kosɛbɛ. Karamɔgɔ selen ka wuli ka na ni burusi kɔnɔna in na, sirakolonba in na, a diyara n ye kojugu. Kuma t'an fɛ yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛna mo t'an bolo, an bɛna remercier ni mun ye. A diyara n ye, an bɛ dugawu k'a ye, Ala ka sijan d'a ma, Ala k'a mɛn baara in na, Ala ka kɔrɔta d'a ma, Ala ka yɔrɔ b'an bolo. Ayiwa, halisa an bɛ kɔɲɔ hukumu kɔnɔna na, ni tun y'an balimakɛ ka bisimilali ye karamɔgɔ ka dantigɛli kɔfɛ. Halisa an n'an balimakɛ wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah. An b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛw de kan. Daramani Kulubali. Daramani Kulubali, an ye kɔɲɔyɔrɔ la yan, an bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn y'i se yan ani an ka karamɔgɔ nati, yala i ye faamu jumɛn sɔrɔ a la? Bi n dɔgɔnin ka kɔɲɔ de bi, n'o Burama ne sababu la, n yɛrɛ bɔra Bamakɔ ka na kɔɲɔ la. Karamɔgɔ yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ yan, a diyara n ye, an bɛ foli k'a la. Foli diyara n ye, an b'a fɔ Ala ka nin dɛmɛ hali bi, a ka to layɛli la ani filɛ.